Amba nous président dicté, on n'est pas d'accord. Non à la CEDEAO, non à la CEDEAO. Vive la Mali, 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 vive la Mali. Ok. Alors, allô, allô, allô. Ajoutez, monsieur. Ni monte Maliba fait, ni minte Maliba fait, ni minte Maliba fait. Njehen Bamako, Bamako Wenikam, Njehen Bamako, Bamako Wenikam, circulation Bamako, Bamako Wenikam, aéroport Bamako, Bamako Wenikam. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Merci. Eh, Amaï, ni pojom kola moka. Ko pojom me agri retrouve. S'il vous plaît, s'il vous plaît, on descend. On descend. Vous me laissez le micro? Ok. DJ Joe, DJ Joe, DJ Joe, DJ Joe, DJ calme, DJ calme, DJ calme. Tous ceux qui sont sur l'aile droite, là où il y a les sièges vides, en haut du podium, quel que soit votre rang, s'il vous plaît, libérez les sièges pour le gouvernement du Mali et, s'il vous plaît, les institutions. Je Faso de njugu sagoye, nyemo jugu sagoye, koli tusa njugu sagoye. Roberto Magic, 9e. Didier Son, 9e, Armée Mali. Roberto Magic. Ne kura ida ayala be kura do ni ada ko fure. Mali
Johnny Nyase, Farasinya Mauyase, Johnny Nyase, Bless you, Combaure Yase, Julie Fasode Yase, Johnny Nyase, Muritani Yase, Nigeria Yase, Johnny Nyase, Alassane Ouattara Yase, CDO Yase, Malide Ndugu Yase. Madiniri jugudo funi ko jugi sorodomi. Madiniri jugudo funi ko jugi sorodomi. Ibe tige badola tigila mati juwe. Idaleme madola tigila mati ga herefe. Nangora na chewuro ni chewode ye boy. Auga tiga na tiga mali sorazu ye boy. Dongira kuma de mali fini diga ye boy. Wariya mata kego de kego ye wala mo jando ro wa de madia iri ju kono pesa na mali wa bo beduma ju mo jando ro wa de madia ari mere pesa na mali wa bo beduma ta ku ra ho ba mula jadi du ye ni go ku be pandolo no kan ene ko du ne bora sidi bu gele be yoro mina simi. Nasigira ye Kayi Buguni Koro Yanfoila nyolu bela jele ka do ka fo bololo kan yi jamako da kundo. Merci encore une fois de plus. Merci beaucoup. Je vais. Pour transition des Maliens taille. Bi ou beye ni me wasake. Ka fo kate folimina. Ka fo nyena. Kele mi mesena. Horo ya kele de do. Me kele de do. Wani ala sunama. Abeto Mali tala. Abeto Mali de utala. Transition mi mesena. Anga jamana be bolola. Anga dugukolo yoro do bosilen do ana. Wili ka jo bebe sena bi. Amba nyini ala fe. Ka nyini akira fe. Anga dugukolo ni ala sonama. Anga arme ba bo bolola. Anga politique mo sebela ma ba bo bolola. O kaufo dante folimina. Ka douke ala ka Mali kisi ala ka Mali bo haketo be kumala. Merci. Merci. Abou Sirigi Fomba. En direct de la place de l'indépendance des interventions qui se succèdent sur place, Bourema Kane. Alors nous venons d'entendre tout à l'heure un membre du CNT qui quand même va passer un message patriotique. Également on peut le dire ainsi. Kosobe ale ya ka korofo ke bamanankan na hakila ka fo ma chamanye family soro aka u fota nuna nga hali bi kuma to be sena an anglo mada u fe. Ambe la monnaie malienne. Oh non, nous demandons le retrait immédiat des forces de la CEDEAO au Mali.
Vive le Mali! Vive l'indépendance! Vive la souveraineté! Vive la langue nationale! Et bravo! Voilà, commençons au niveau. Assimi! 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 Soakel! Ame malien befo, kabe wala limando, beni cheye regola. Ame bufo moko yena. Ambe befo, niye jamala yana fo kuluba. Ka jamala fo jikoroni. Muma amfe ka fo yena. Aya basigi ayta dondoli. Suno kasara be boya kojugu. O tebele ko. Moko munu bora suguba ko lokana yalo ka bitigi peta tugu sugu ko lokana. Anga foli ba bela jele. Ambe sugu ko moko befo. Katia ka ira sugu ko moko la. Sugu moko. Message de bambolo karda o bela jele ma. Ko ka fo yena jamana nyamoko kote. Ko moko shika na kele ya keni wakati na. Ko moko shika na do fara fa briga ka sora. Nama yamara ibolo ikala ke. Kele ya mai. Ay kele dabla. Wala bambolo ka fo yena. Wote mele ko. Amba karamoko buye fo. Ka wala jimado buya idra. Sanduru. Wote mele ko. Anga ba Fransika fembela. Fransika produit febe Mali kono. Anga bala. Amba ina autorité fait. Akana ni avion wara ka Mali la mute français. Amba ko be Air Qatar la kala Mali la. Emirati Dubai amba ko bolo ka jigi Mali la. Français ne sabu la otika seka doya no. Donc amba ini Fransika produit febe Mali la. Anga be pour côté. Anga na swashila. Ora kuno ka fana ke to bala salama. Ci fɔra an ye an ka lamɛn ɲɔgɔn fɛ ci fɔra an ye ko dans 10 minutes fɛn min ye premier ministre Choguel Maïga ko a bɛ se kɛnɛ kan an bɛ wele bila madame Sina Damba Maliyɛnw aw ni wula denmisɛnninw aw ni wula Mali musow aw ni wula an ka foli bɛ ka taa aw bɛɛ lajɛlen ma an bɛ kuma ta yen an bɛ Mali musow fo kabini sɔgɔma hitɛriw sigilen bɛ kɛnɛ in kan yan nɔ den ɲuman wolobagaw aw ni sɛgɛn aw ni muɲu aw ni sabali firijataw ladɔnbaga aw ni sɛgɛn yatimɛdenw tabaga aw ni sɛgɛn transition Mali musow b'a ko fo k'an sa an bɛ Asimi kɔ an bɛ Choguel kɔ an bɛ transition kɔ Ala ka Mali bɔ Ala ka juguw malo ka Mali juguw malo ani cɛ aw yɛrɛ aw salamu aleykum merci beaucoup Voilà, Bourema Kane, nous entendons quelques interventions et ce sont les dames qui viennent en ce moment donc de s'exprimer pour également réitérer leur soutien à la transition et dénoncer ces sanctions de la CEDEAO contre le Mali. Et nous apercevons en tout cas un cortège à venir certainement. C'est le convoi du Premier ministre qui essaie de rejoindre en tout cas la scène, voilà. Dr Choguel Maïga qui va descendre d'un moment à l'autre pour s'adresser à ce très beau monde. Ibrahim Kafoko ma bɛ se ka dan dɔ nin jama in la danyɔrɔ tɛ nin na
danyɔrɔ t'a la parce que n'i ye monument de l'indépendance yɛrɛ selekew bɛɛ lajɛ i b'a sɔrɔ jama bɛ ka taa fɔ i b'a lajɛ f'i ɲɛ dan. Oui, comme on l'appelle souvent. Voilà, i ti dan y'a la quoi, i ti dan y'a la. À perte de vue, comme on le dit. Voilà, an ɲɛ bɛ mobili dɔw la hakili la nin bɛ sɔrɔ ministre ɲɛma Dr Choguel Kokala Mayiga ale ni a ka jama tɔ natɔ ye n'o tɛ ministre caman kɔni olu bɛ kɛnɛ kan ka ban donc ni ale kɔni sera dɔrɔn baaraw kolomaw bɛ daminɛ nka yan'ale ka se ɲɛbila kumaw bɛ sen na an bɔra ka musow ye sisan muso minnu fana jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ Maliko la o de la Mali ma mɔgɔ si to kɔ muso denmisɛn maakɔrɔ cɛ bɛɛ de welelen don jamanako la a bɛ hakili jigin an ka maaba dɔ ka kuma na n bɛ se k'a tɔgɔ fɔ Sherifu Usumani Madani Hayidara a ko yan'an ka kɛlɛ fɛn o fɛn kɛ ko Mali ye jirijuba dɔ de ko juguw bɛ ka na jiriju in yɛrɛ de tigɛ k'a dili bɔ ko an ka kan ka wuli